أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. balmaw ambe aw fo ka walin mando aw munu sogolin banna shirif la jabarani sanfɛ jamana in kono jamana in koka ambe Allah subhanahu wa ta'ala deli alaka kisi na ka hina na ka barka jidine alaka o ke nen aw bela jelenka aw bismillah aw ka kene kono no de tijaniya blobay amba yin ala fe ya rabbi an karamogo o maseka kene lasoro u be yoro alaka hereka anuye ka yin ala fe u be min fo su ani tle ya rabbi alaka anke ka famya kiraba bunya ko son salli ala muhammadin wa alihi wala balma o dogo kun temeni an karamo al hussein jakte akunye layudi aw makafo ana wuli kase zawiya kelenwo kelena kata koyin bunya jira ola noye jemuka min dila aywa tijaniya kalandu ma kren yala konfenanti togoyala konfenanti ye wuli ka joke ka jemuka nyini shirifla jabarani sanfɛ tijaniya kalandin bela jelen togoyala wala o hukmu konnana ansira ka bara inke anye wuli ka jɔ kun fɔlɔ minnu kɛ an sera ka se zawiya minnu ma o ye an karamɔgɔ Sheikh Larabi Haidara ale ka zawiya ani an karamɔgɔ Muhammad Makiba ale ka zawiya ka taa se Sayyidatu Nana Haidara ale fana ka zawiya an sera yen ka kuncɛ Sheikh Munir Darame ale ka zawiya la baara in kɔnɔna na an sera ka an sen jɔ yɔrɔ minnu na an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. An bi ala tanu k'ala barkada ka ala wale ɲuman dɔn ala min n'a fɔ sirana anw ma ni waati ye ni tɔrika in kɔnɔ ni diinɛ in kɔnɔ ka sɔli kɛ ka taa alakiraba in kan n'o ye sidina muhamadu sallallahu alaihi wasallam ale min n'ale kun tɛ sɔrɔ kun tɛ madadu kun tɛ jidi kun tɛ ka ala deli diɲɛ sanuma na ka taa Sheikh Ahmad Tijani kan n'o y'an ka sheikhu ba ye n'o ye waliyu bɛɛ lajɛlen ka nɔrɔ tabaa ye waliyu bɛɛ lajɛlen bɛ micɛ kelen min na k'a fo ka barikada ka wale ɲuman dɔn ani a ka khalifa bɛɛ lajɛlen o la an bɛ zawiya min kɔnɔ bi o ye Sheikh Muhammadul Munir Haidara ka zawiya ye n'ale ye Sheikh Muhammadul Mahi ka khalifa ye an bɛ ale ka zawiya kɔnɔ bi an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ na ni silamɛ bɛɛ lajɛlen la o la balima cɛman a n'a musoman anw nisɔndiyalen don bi an fari funinen don bi an yafarahalen don bi ni tijaniya ka waati ye waati min ni ala y'a di Sheikh Tijani ma ni y'a lajɛ i b'a sɔrɔ maaɲumanw tɛmɛna a caman ka ko a bi jɔ walima dɔ bi bɔ a valeur la nka alakira alayhi salatu wassalam ala m'a kɛ ale la kiraw cɛla ale kelen de ma nin sɔrɔ kiraw la ala ye jɔyɔrɔ in di ale ma ni sufiw b'a fɔ a jɔyɔrɔ in ma التصريف في القوم كي تشوبا إيكا جمانا تشوبا ميجا على يودي على كرامة معجزة كاكا معجزة على كراي كسرق هذا الشيخ متجاني ما كرامة أياك بنيا شيخانية ولا شيخاني دونغدو أكاكو دو دي بفرا أكا دونغدو أكا كالاندونغا كو دو بفرا أكا دونغدو أكا تاسيرا دو بفرا أكا أبكي دونغدو إبها فو بيدي أداميننا ni ala je watu temena tijaniya kun sogno fin de ye an weru mo ke no nyero karamo ye do de lakana no fe ko abi wurudi mine ati sanani de ke je dungudu abin na nyero karamo ba fama inana muna aba fo nana wurudi mine aba fo ilabena aba fo ohon labena aba fo tashini kana kamale mita kana fo sanani asannani na do de nyero karamo sona ka wurudi di ama adarala o do de ka dama alhamdulillah rabbil alamin on to makete on bi adini ka be wele kana andari law amma delew niki islamé tan on wurdin dima kuto obi eni ala reche o kana bola fuka nake meje bela jelebi ka do alabi watu taledo ala ka émission spéciale ke torika ka o ye mukaddamu lafiya o ye khalifa lafiya o ye cheikhu lafiya wala konfinati aka fuli kerengerele o beno ka fara sherif la ka folika ani ma bi ka nin bara nununge foli bi ke abela jeleye basa an tse ka tama ka du be kono an tse ka tama ka du so be kono
nga isigle kaso a jariye a majaye ikon nanye iname wa shechani kuma naka tasiren gaw tasiren jintai shechan de tadwa fangu famuya shechan tati wurdi mukaddam shittati wurdi nab khalifa kuna kitadu itate we shechani nyinga ko wurdi jintai akuko alitate ko wurdi yere tiye shech fe alakira di sallallahu alaihi wasallam wa alakira ko alere muqaddamu de ukmana torika tigi adona ala de tadu o torikai shechani kuma naka aku da'iratul mahabba aku anga koli fusamandiya kolido kanu kolido ni ya metijaniya kanu dedo Sheikhul Islam Saadatul Anam Sheikh Ibrahim Niass murtani dowi muso dowi wurudi mine abulo mamina nutara umaseka wurudi ke fiyo uchaw mason ka wurudi ke mamina nun Sheikh Ibrahim Niass nyoy san yelemane ko Sheikhul Islam ma wurdi ngoni aw ya mine nga amaseka kede muna an chaw mason anga ke nga kanu dafale ko bi awna Sheikh Ibrahim Niass kuma ko wurdi yere ye kanu de ni kanu te wurdi te no fo kanu de ka soro ka jeni kanu shechani fo wurdi shartula ka ala kanu ka ala ka ciba kanu sallallahu alaihi wasallam ka islame bela jele kanu kerengere matijani donku kanu shechani de nyina ve bazani kanu nana ka ba kele nana ni ya nyon labla bi jamana kono bi jen kono bi torika kono bi kanu de te ode yake fo kanu de kana o kanu ode wurdi nala wurdi dima ni kanu mana ati fuinye ye shika wurdi ke ni sinyo kanu mana balma kanu mana islamiyya kanu mana kanu ye muye ibi min kanu ni yere ye ko de kanu ni balma bela jile ye fo wurdi de kakete wala wurdi yere muye je dungudo kisi ka fo astaghfirullah ala yafanema ne jurmu toye ala kelempe de sira jurmu touche ka boy tijani wurdi shati folani ko ke shen keme sogoma keme wula fe ala kira sallallahu alaihi wasallam akundi jurmu ke hal na ke ala ko ya fari ma yefem ngi ma minga ne ya fari ma bela sina muhammad ma ala kira ko basigi je dungudo ka astaghfirullah fo she biolo vla wal ma minga chan oy asaflani ala ja kuma kan ka misen ka dogo nga ka bu ala yoro abina fo kiriki ni remor ku pine curvera sisa ni on ben na ngamba ko rata ka wula mi seya andi so anjo me fe vitini de la namba fo mako kiriki amina odo ala dama bi wuli ni jurumi wa astaghfirullah de jurumu kiriki ka wuli ka boy ola mi solike ala kraka ka solike ala kraka she keme soma keme wula fe ala yara na ka melaka bi solike ala kraka nanglalo la ami la ilaha illa allah fo shen keme sogoma keme wula fe wurudi jose uvlenie tijani wurudi jose de ni fesa banye niko astaghfirullah obi qur'an kono shen bi saban sabahake ni soli fo bi qur'an kono ni la ilaha illallah fo bi qur'an kono wala balma chema ana musuma wurudi ni de anga jija tijani ya ka emission anga deme ni emission deme ni shechani de deme ni do shechani ka bara aka drapeau o korotali odedo okuma anga fara nyonga abinye chogo abi ben chogo ananiwe nanga nafolo ye nanga wati ye nanga hakila nyuma ye nanga donu ye nanga famu ye anga fara nyonga emission absaka sabati chuamina absaka tanye chuamina basa tanye islameka tanye do atanye torika ka tanye ye wabi basigilike niya ye bebi jamana kono gale mangate foite dora to tasawufu de kun hakila obi jamana kono bara de bika keni oy o no dogera wati ko hakila wero de nana okuma na iba gele obina do kula okona yato anga fara nyonga tijani dum anga ketega fura kilinye anga nyon kanu kadu dakele fe ka bo dakele fe zawiya min kono we zawiya atijaniya litarbiya wal irshad donc ambi o zawiya de konnana ni anga cheikh Muhammad Makiba anga cheikh ali donc alhamdulillah konfanatika ni mbareng ambi afu ala ensuite ambi Chérif la fana fou
olu min sɔnna ka émission di Confinati ma. Donc ni tiyaniya ni zawiya bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la tiyaniya kalanden bɛɛ sans exception bɛɛ lajɛlen ka laɲini ni tiyaniya a bɛ se ka bɔ zawiya kɔnɔnaw na cogo di ka kɛnɛ minɛ. An b'a dɔn a kɛmɛ ka kɛnɛ minɛ mais halisa a ka kofɔli kana to zawiya kɔnɔnaw dɔrɔn na, a ka fɔ mɔgɔw ɲɛna u bɛ se ka faamu cogo min na walasa mɔgɔ min bi a nangaru o k'a dɔn fɛn min don min fana b'a si dɔn dɔ ka fara o ka dɔnni kan ka taa fɛ. Donc kalandenw fana olu ka bɔ ko caman kalama tɔrika ko la parce que an bɛɛ b'a kalama zawiya bɛɛ lajɛlen bi a kalama kɛrɛnkɛrɛnnenya la shehu ni mukadamu ani khalifaw bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ an ka tɔrika kɔnɔ tiyaniya kalanden sɔ caman de bɛ yen minnu bɛ wurudi kɛ mais tiyaniya surutu u tɛ a dɔn caman t'a maîtriser. I y'a faamu. Bon alors que tiyaniya sharti 23 nin kan ka sɔrɔ tiyaniya kalanden bɛɛ lajɛlen kunkolo ko alfatiya walasa an ka baara dɔnni dama tɛ an ka baara kɛ ni a ye. Donc nin ye o sira dɔ de ye n'a bɔra télé la tan mɔgɔw b'a lajɛ ani ka fara émission minnu bɛ kɛ arajow la. Donc ni mɔgɔw bɛ o lamɛn walanda caman bɛ sɔrɔ a kɔnɔ min bɛ tiyaniya kalandenw nafa kelen min bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen nafa kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ a kɔn ani filanan minnu sirannen don a ɲɛ parce que mɔgɔ caman de bɛ min sirannen don tɔrika ɲɛ munna k'a sabu kɛ ko n'i i tɛ se ka tɔrika minɛ fo ko dɔ dafalen ka sɔrɔ i la. Dɔw bɛ siran ɲɛ ka da nin kan n'i ko dɔw ma ko wurudi minɛ ou bien wurudi dɔw bɛ na f'i ye wurudi ka d'an ye mais an bɛ siran k'a minɛ mais o bɛɛ a ɲɛdɔnbaliya de ye walima hali wurudi ka d'an ye temps t'an bolo k'a kɛ o bɛɛ ye a ɲɛfɔbaliya n'a bɛ ɲɛfɔ mɔgɔw bɛ a faamu a nanen tiyaniya yɛrɛ nanen don ka bɛn an ka waati an bɛ waati min na ale nanen don ka bɛn o waati a bɛ o waati min na de kɔnɔna na. Donc i bɛ se ka kɛ cogo bɛɛ la lahalaya bɛɛ la i senfɛ ni a ɲɛfɔra n'a faamuna. Donc an zawiya bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye o de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka zawiya an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase Confinati ma ani ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase Sherifila TV ma inshallah. Welewele da min bɛ n bolo ka se an filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma o de ye d'abord an kana a to an ka wele dɔrɔn an ka tɔrika ko a ka kɛ welela dɔrɔn ye a kana kɛ welela dɔrɔn ye k'a fɔ an ye tiyaniya kalandenw ye an ye tɔrikatigiw ye o kana kɛ welela dɔrɔn ye. Donc a ka sɔrɔ lubu yɛrɛ min bi ko yɛrɛ kɔnɔna na o ka sɔrɔ an kisɛ tiyaniya kisɛ o ka sɔrɔ an na a jogo ka ɲi an na an ka a shartu dafa kɛrɛnkɛrɛnnenya la tiyaniya sharti min bi kuma k'a fɔ ko an kana an jajɔ ala ka minɛni na an kana an jajɔ k'a fɔ tɔrika bɛ ne bolo n gisira ka ban la. Par contre tɔrikatigi en général silamɛ bɛɛ en général silamɛ ka kɛ maa tilennen maa ladiri ye en particulier tɔrikatigi parce que o fana ye ko wɛrɛ ye a kɔnɔna na. Donc tɔrikatigi e ta kan ka bonya ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen ta kan. Donc an bɛ wele min lase kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye an yɛrɛ ka kɛ kalanden ɲumanw ye fɔlɔ an ka kalanden ɲumanw ye ɲɛmɔgɔ minnu bɛ an na an k'an ka ɲɛmɔgɔw bonya an mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la tɔrika sigilen don discipline de kan. Donc an ka ɲɛmɔgɔw an ka o bonya ka daminɛ mukadamu na ka se khalifa ma ka se shehu ma an ka o bonya an ka zawiya kɔnɔnaw na ani an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la. Bon weleka filanan min fana bi n bolo o de ye tiyaniya kalandenw an bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ an bɛɛ ye kelen ye an bɛɛ lajɛlen ka shehu ba o Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Donc an mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la i man ka ɲɛnɛfin tɔrikatigi man ka ɲɛnɛfin n'a ka tɔrika ye i mana kɛ dugukolo yɔrɔ o yɔrɔ la i kan ka zawiya ɲini sawa o zawiya 11 ou bien 12 don i kan ka zawiya de ɲini ka taa fara i balima tɔrikatigiw kan en particulier en général ka fara silamɛ jama kan a ka jɛ ka farida 5 seli ɲɔgɔn fɛ et puis a ka wazifaw ni hadaraw i ka fara i balima tiyaniya kalandenw kan i ka fara olu kan i k'u yɔrɔ ɲini i ka taa fara u kan a ka jɛ ka tiyaniya wurudi ɲɔgɔn fɛ. Donc an bɛ o appel de lancer k'a jira k'a fɔ an bɛɛ ye kelen ye an bɛ ala deli ala k'an bɛɛ sɔn a ma ka émission in ka dugawu kɛ ala ka émission ala ka taa ɲɛ ala ka barika don Sherifila TV la ala ka barika don Confinati la. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Confinati yɛrɛ ni an ka zawiya kɔnɔ n'i ko Confinati anw b'an yɛrɛ ye a la anw b'an yɛrɛ ye a sigibaw la
parce que an ka sheko an fa an'an karamɔgɔ n'o ye Cheikh Muhammadul Munir ale yɛrɛ ka laɲini de kun ye kɔnfɛnati ye ale ka laɲini de kun ye ka silamɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni kɔnfɛnati sigira o kan o kuma anw b'an yɛrɛ ye o kɔnɔ o ye wajibi ye o kuma n'a fɔra ko émission bɛna sigi tijaniya kan o kuma dɔ yɛrɛ ti anw bolo ka weleweleda kɛ tijaniden bɛɛ ye silamɛ bɛɛ ye u k'u hakili to o émission na o émission kan ka dɛmɛ cogoya min na u k'u hakili to o la o émission kan ka sabati cogoya min na u k'u hakili to o la parce que a bɛ fɔ o de ma ko école a bɛ fɔ o de ma ko kalanyɔrɔ tijaniya kow bɛ fɔ yɔrɔ min Cheikh Ahmed Tijani yɛrɛ ka ɲɛnamayaw bɛ fɔ yɔrɔ min tijaniya yɛrɛ fɛn min ye fɛn min b'a ɲɛ fɛn min b'a tiɲɛ o bɛ fɔ yɔrɔ min o kuma na o de kɔni o ye anw kama de ye anw kan ka wasa n'o ye anw kan ka nisɔndiya n'o ye anw kan ka yafaraha n'o ye o kuma na n'o émission sigira o kɔni sigira anw yɛrɛw de kama o kuma anw tɛ se ka foyi fɔ ko nɔnɔ bɔnna dɛgɛ la o kuma a b'a ja ka taa fɛ de o kuma alhamdulilahi rabil alamina o ye anw ka ko ye o ye anw ka ko ye o kuma anw b'an se k'o la an b'a ɲini silamɛ bɛɛ fɛ tijaniden bɛɛ fɛ bɛɛ k'i hakili to a la bɛɛ k'i a minɛ cogo la parce que anw yɛrɛ kan ka fɛn min kɛ o de y'o ye n'o sababu fana bɔra kɔnfɛnati la an b'a fɔ alhamdulilahi rabil alamin o kuma na n bɛ kuma di musokɔrɔba ma n'o ye Seyida Nana Yaya ye ale min sɔnna ka jɛn ka a yɛrɛ ka du ka fan dɔ ta o la k'o di tijaniya tɔgɔ la k'o di silamɛya tɔgɔ la pour que mɔgɔw kana ala ko k'a kɔnɔ o kuma na ni aw nana nin kuma fɔ an nana fɔ a fɔyɔrɔ la an nana fɔ a fɔyɔrɔ la a bisimila a diyara an ye a bonyana ma. Remercier le bon Dieu et saluer le prophète Mohammed par la salat al-Fatihi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Je m'appelle Madame Lansri Nana Yaya Haidara et effectivement je suis membre du Confénat. Et nous avons au niveau, je suis membre du bureau du Confénat et je suis chargée de la question genre, de toutes les questions qui concernent la femme dans la tariqa Tijani au sein du Confénat, au sein du bureau. Et on a décidé d'avoir cette émission au niveau de Chérif Télé pour pouvoir contribuer à l'épanouissement et la propagation de la voie la tariqa Tijani auprès des musulmans du Mali, auprès des musulmans de tous les pays couverts par la Chérif La Télé pour le bonheur des musulmans et pour l'épanouissement de la tariqa Tijani. Donc, si vous êtes venus ici, alhamdulillah, vous êtes venus dans une zawiya. Et c'est la zawiya de Cheikh Mounir Haidara, paix à son âme. Et c'est lui qui, en 2009, est venu installer cette zawiya et me l'a confiée. Et on est en 2018, ça me ramène à peu près, si les comptes sont bons, pratiquement 20 ans que moi j'ai reçu le wird Tijani par Cheikh Mounir Haidara. Adundo kunandi bedeye hinena binyuma ala ka son vin o kila bado beni ka son vin o konyetigido minga kani minye ale de bodon hinena binyuma la hine uchama o masa kendo dali masa o teri kendo Seydina Ali yuburangendo hine nabi nyuma la thaniyatul wada ichekelendo gharul hira ikamalendo Bubakari Siddiqu terikendo hine nabi nyuma Ngo boli bau o kariba indo fatuhu maka tamasa kendo Seydina Umar
o jeñogoyndo hine nabi ñuma lani seydina Uthman bun Affana uye kira kanu foka sedana uko fora ala fe Qur'ana hine nabi ñuma lani seydina Uthman bun Affana uye kira kanu foka sedana uko fora ala fe Qur'ana hine nabi ñuma la ngo Fatima bintu wolofa indo shirifiu ka sirifiyai ola selindo Hasan ni Huseini mwakeba indo hine nabi ñuma la ngo maganga ni Madineka Hashimika ni Quraishiyuka ala kadali kono ani foi dumanka hine nabi ñuma la ala yeche minda ayere de koso kadan vento udan che mingoso Abdullah denge bain koso hine nabi ñuma la ngo fembe de dara anoro de la Sheikhu Mahibo fochogo mila ni Muhammadu te ko foi magila hine nabi ñuma la ni Muhammadu te ngonoro kunte ni Muhammadu te wujudu kunte ni Muhammadu te halimadadu kunte hine nabi ñuma lullah Allah la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallim tasliman. Konfenanti ale tijane tomi na khallangini ka tijana de bele jele faranyonga ton fen mali kono yano na be tijani yalla ka atom bele jele ke tomba kilenye ka kumani bele jele toye o konfenanti na ye wati den shirflala wasa o ka se ka barake ñogon fe amba Allah subhanahu wa ta'ala fo la ka ala barka dawla an nuso jaka bonla kadaka amba ka fo lañine min do o de ka konfenanti ka bara laben ka di ama bara min do noy ka tijaniya yere kuna fonu wala wala anyere ke chugoni ma ani ka sika tijana dum bele jeli faranyonga ani ka sika sobo ye tijana ka ke wasila tu sobo nyuma ye ka salamiya yere wala wala ka Allah chere chugo nyuma na o no ye wati di shirifla ma an shirifla wati ni di oma o ka sika ka barake amba fo ka fo shirifa ya Allah nyini de ka konfenanti deme aka barala bara minga lañini ye ninye no de tijaniya bi se ka famu cogo mina mali fan bele jela famu cogo ñumana tijana dum bele jele bi se ka kelen cogo mina mali fan bele jele tijana bi se ka ke jose ñuman cogo mina ka silamiya inta tegama ka wuli ka jo ka la chere a chere cogo ñumana o mani shirifla o wati di konfenanti ma amba fo shirifla lañini ka konfenanti deme aka barala an kelengele bele jele konfenanti barakel dendenye kadaka an bele jele ka barake tijaniya kono o la an bay ka fo ademe ati dan konfenanti ma komi tonto ademe bi se tijana de kelengele bele jele ma kuma ka wati krengre konfenanti togola wasa tijana ka se ka wala wala o kono o bara o ye bara ye mingela bara nyuma ye kadi tijana de bele jele ma mali fantanna ni bele jele la wala tijana de bele jele bi nuso jani oye kadaka ambaye ka fo dine laseli akechugo nyuma bi keni baraka mina nyuma onde ambe tlemina bi television ye baraka mina nyuma ni mimi seka dine wasa ko sebe ka baraka akechugo nyuma na kadaka munu be dine lase olubi lame o jawbi ye o oni mogo bi nyonye mana ambaye ka fo o bi lameni ke aywa mogo yere la o mimba to bi dine famo o se ga nyingalu di nyingalu num fana bi jabi mimba to bi dine fana fam mana tijaniya
ni ale ka baara ye ka diinɛ de lase cogo ɲuman na an b'a ye k'a fɔ ni shirifila ye tan dɔɔni di a ma shirifila b'a laɲini ka se ka o silamɛya fana de yiriwa ka silamɛya fana dɛmɛ an ko nisɔndiya kɔni a bonyalen don ka se a yɛrɛ dan la a nisɔndiya fana an b'a ɲini Ala subahana wataala fɛ Ala k'a duumi an b'a ɲini Ala subahana wataala fana fɛ shirifila laɲini min kama laɲini ka se ka sabati n'o ye konfɛnati ka ɲɛtaa ye o konfɛnati ka ɲɛtaa ye tijaniya ka ɲɛtaa ye o ɲɛtaa in fana ye silamɛya ka ɲɛtaga de ye n'i ko an bɛ se ka kuma min fɔ bilasirali minnu kɛ an b'a fɔ de k'a fɔ bilasirali minnu bɛ an fɛ dakurunya kelen don ni mɔgɔ bɛ baara fɛn fɛn kɛ n'a kɛla Ala subahana wataala jaati kama a ma kɛ ko wɛrɛ kama a kɛla Ala jaati kama o baara bɛ duumi wa baara bɛ to a nɔ na o baara fana bɛ a ka jiriden ɲumanw di. an sera ka min sɔrɔ baara kun fɔlɔw la o de kun ye nin ye nka ni Ala sɔnna ma baara in tɔ a bɛ ka taga insha Allahu an ma se yɔrɔ minnu na an kun b'u ka walasa ka taa ko in bonya jir'u la k'u ka nisɔndiyakanw ta ka na a yira lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen na o la hakili la ni nin ye bɛɛ b'i yɛrɛ ye nin kɔnɔna na o de ye konfɛnati ka laɲini ye tijaniya kalanden bɛɛ ka kɛ jɛkulu kelen ye ka kan kelen fɔ laɲini ye min ye ka kɛ ayiwa Sheikh Tijani ka kalanden jolen ye baara in laɲini ye o de ye o la an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala ka laɲini ninnu sabati an bɛ foli kɛ ayiwa nin ko in sababu ɲuman yɛrɛ n'o ye konfɛnati maaw ye k'a ɲini Ala fɛ u bɛ fɛ ka baara in kɛ cogo min na Ala ka baara in kɛ ten k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔliman na nin waati in na an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli Ala ka sigi wɛrɛ yira an na wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.